Fanta ba? Fanta ba tɛ ba? Naam Maninka. Ba naani. Ah kele. Ayi. Ça va. I yɛrɛ i tɛ bɔra so kɔnɔ kɛ ma ten tɔ. I wulitɔ de ka bɔ sunɔgɔ la koyi. Ah, i bɔra sunɔgɔ ka ɲa ko di? Ayi, e kɔni yɔrɔ i bɛ sunɔgɔ ka ɲa. A kɛ. I kalo ile duma ne ɲɛ min ma n bɔra n kale ala la. Hali ne b'a fɔ ko n ye ko n ye sankolo de lajigin k'a jɔ i da la sa tile ka ni tɔrɔ n y'o kɛ. I ye ventilo kura min san ka bila n kɔrɔ. N bɛ sunɔgɔ o de kɔrɔ. Ka sunɔgɔ. Ala fo tile bɛ taa n ɲinɛ ma. O de duman n ye. A yɛrɛ duman tɛ ne ye k'a fɔ k'ile ye tɔɔrɔ la yan nɔ. Hali donmɛ b'i kin yɔrɔ donmɛnɛ yira n na n y'a kala de ka bɔ a bila jahanama kɔnɔ. A kɛ. I b'o kɛ ne kama. Ni ala n'o k'i ye. I ka dɔn ne b'i furu ni na kanu de la. I duman ye n b'i furu n fana duman ye ko di. Ok. O ye komi na ten depuis ne nalen ne fɛ yan nɔ. Diɲɛ sɔgɔma o sɔgɔma. Ile daraka sɛ ani sɛfan o tɛ ban. O ye tiɲɛ. A kɛ. N y'o sɔrɔ la ɲɛ min ma ala kelen misali k'o dɔn dɛ. N ye baara de kɛla sa ile diyaɲɛ ko de ye kɛla. Walayi n y'a dɔn ko ka di ye o. Kɛ ile sɛfan ni a banni a tɔ tere a tɔ kun tora den wɔɔrɔ de. Awɔ sɛfan den wɔɔrɔ de sɔrɔ. Aa ba ale l'o di. A tɔ bɛ yen nɔ ko di? Awɔ a tɔ bɛ yen n'i ma fili e ye dɔ dɔn a la dɛ. Ɔn ne bɔra den 2 ci. Ka den 2 yira ka den 2 d'a ma. Cogo di tan n m'a faamuya. Ile kan ta ko sɛfan tɔ le den wɔɔrɔ de yan. A tɔ bɛ yen nɔ barisa ne bɔra den 2 le ci a rɔ. Ka den 2 yira k'a ban ka den 2 d'a ma. Maninka ne kɔni ye den 2 ci kɔni ka den 2 yira ka tila ka den 2 dun o kɔrɔ ko den wɔɔrɔ banna de o. E y'a bɛɛ de dun ou bien? Ne m'a bɛɛ dun den wɔɔrɔ ma ban den wɔɔrɔ tɛ se ban o ɲɛ ma o. Mais cogo di tantɔ ne m'a faamuya. N ko le ma n bɔra den 2 ci. Ka den 2 yira ka den 2 d'a ma. E yɛrɛ k'a jate sa e ye den 2 dun ka den 2 ci ka tila ka den 2 yira o tɛ wɔɔrɔ ye yan. Malo. O ye wɔɔrɔ de ye o. Kana na lafili sa. N m'i lafili. I ka lɔn ko i bɔra dunansoya ko o ko ye problème ye ko bɛɛ rɔ quoi. A bɔra fɔlɔ ko ne ka muso kalanni furu a de k'a bila a kunna a y'a bila a la kunna k'i le tɛ fɛn dɔn. Ayi. Kaba n y'o fɔli ɲɛna kalan ni kodɔn tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la han. O n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Ni jate dɔnnen don e yɛrɛ k'a jate minɛ ba ye. E ma fɛn wɔɔrɔ de fɔ nin ya. N k'o fɔ kɛ. Sifan tun tɔ ye wɔɔrɔ ye. O kɔrɔ i y'o bɛɛ de dun. Kɛlɛ fanda e kunkolo man ɲi. A ne kunkolo ka ɲi a siga bɛ e ta de la. E kunkolo man ɲi. Tubabu y'a fɔ la ni kunkolosu le ma ko tɛti. I ye baara le kɛla i kunkolo la adamaden ni kunkolo kɛl'i kunna k'i tɛ baara kɛla la hali i y'a bɔ k'a yɔrɔ fili. N bɔra den 2 ci ka den 2 yira ka ban ka den 2 d'a ma sɛfan ti ban ɲɛ jumɛn ma. Maninka ne m'a dɔn min bɛ e kunkolo la dɛ nka e kan ka t'i yɛrɛ lajɛ ka ɲa. Ile le kan ma ka o yɛrɛ lajɛ. Ile yɛrɛ m'a fɔ ko sɛfan tɔ tɛrɛ den wɔɔrɔ de yan. Sɛfan tɔ bɔra to den wɔɔrɔ de ye. Ni ne ka den 2 ci o la ka den 2 yira ka den 2 d'a ma sɛfan tɔ ye. Sɛfan tɔ tɛ se ka kɛ sa Maninka sabali sa kana n'a fɔ k'i bɛ n kunkolo wuli. I bɛ musokɔrɔbatɔ kɛ nkalontigɛla ye cogo di? A f'i ye sɛfan bɛɛ dun o tɛ kojugu ye o. Ne ma sɛfan bɛɛ dun ni ne k'o bɛɛ dun n y'o fana fɔli ɲɛna. Ne bɔra min dun sɛfan na ne k'o lɔn n'i ma ɲininka la ni sɛfan tɔ ye i kan ko sɛfan tɔ tɛ yen nɔ. Ile de bɔra sɛfan tɔ dun o rɔ. Ne kɔni ma maga a la a tɔ tɛ se ka dun o la n'i y'a dun a fɔ i y'a dun dɔrɔn i bɛ taa kura wɛrɛ san ka na an b'o dun a ma ban. E k'a lɔn kura wɛrɛ sanni ka na problème t'o don. Nka n ye min fɔli ɲɛna i ye ɲɛ yela de. N bɔra calcul min f'i ɲɛna ten tɔ n bɔra sɛfan den 2 yira ka den 2 ci ka ban ka den 2 d'a ma. I kɔni b'a dɔn sɛfan den wɔɔrɔ la sɛfan tɔ ye yen yɔrɔ. Maninka ne ti ka fosi de faamu e ka nin kuma in na. Kɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ne ti mɔgɔ faamu la ɲɛ min ma. Ni ko bɛɛ kɛra sisan an ti ɲɔgɔn faamu ko nin i tɛ se kelen fa. Ile i kun tiɲɛnen yɔrɔ b'a mun i kun nɔ. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Maninka. Ayi. Taa jumɛn bi? Fanta gbɛ. A bɛ di? Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ yen. Aba. Cɛ n teri. Ayi. A kɛra la fila ye dɛ. Kɛ la a bɔra k'o de fasa ye. Kɔri baasi tɛ yen? Alhamdulilayi. Sukuran Fanta gbɛ. A bɛ di? A bɛ damu na yan. Cɛ a bɛna fɔ n ka cɛ selen de kɔrɔ dɛ fo k'i ɲɛ da dun. Garisa. Ile yɛrɛ i nali bɛn. Awɔ. K'a masɔrɔ i ɲɛ Fanta gbɛ min na ten kunkolo tiɲɛ kɛtɔ sera Fanta gbɛ ma. Awɔ depuis n bɛ da la n tulo bɔ mankan na. I ka lɔn an ye mankan min na. Sɛfan n bɔra ɲininka ko sɛfan tɔ tolen joli ko sɛfan tɔ tolen wɔɔrɔ de. Ɔ i ka lɔ sɔgɔmada in na ne bɔra sɛfanden 2 ta o. Ka sɛfanden 2 ci ka sɛfanden 2 yiran ka sɛfanden 2 d'a ma. Ale kan ko sɛfan banni. O di ban ɲɛ jumɛn ma a b'a mɔgɔ wɛrɛ de ye sɛfan ta la min t'ale ni ne ba sɛfan ye wala sene sɛfan kun k'a ye tagama la ka wa. E yɛrɛ k'i miiri. N teri, e ko i sɛfanden 2 ci. I sɛfanden 2 yira. Kosɛbɛ. Ka sɛfanden 2 dun. A kɛɲɛ yɛrɛ o de. Mais e ko o ti sɛfan banni ye de. La ilaha illallah Muhammad. Aa Keyile. Dan bana kelen bɛ ile n'ale fila bɛɛ yɔrɔ. Ayi, bana in bɛ e de la. Kɛ ɲɔ le fɔlɔ ɲɛna sɛfan mara sɛfanden 2 ta. Ka sɛfanden 2 ci. Ka sɛfanden 2 yira ka den 2 d'a ma. N tɛ se o sɛfan bɛɛ daminɛ ɲɛ jumɛn ma n y'a kan ka kuma ɲɛfɔ a ɲɛna a tɛ mɔgɔ ɲɛ yɛlɛ. Ayi, n teri i jɔ dɛ. Ne b'a fɛ k'e ɲininka o. E m'a fɔ i sɛfanden 2 ci wa? I den 2 yira. Ka den 2 dun. Ne ko 2 2 sigiyɔrɔma 3 bɛ ka bɛn joli ma? 2 2 sigiyɔrɔma 3 wɔɔrɔ de y'o di. O ti wɔɔrɔ ya? Ni e ye 2 ci 6 la a tɔ bɛ to joli? A tɔ bɛ to 4 de. Ni e ye 2 yira 4 na a tɔ bɛ to joli? A tɔ bɛ to 2 de. Ɔ ni e ye 2 dun o t'o bannen ye de. Ne m'a dɔn min bɛ maninka ko nka a kan ka taa a yɛrɛ lajɛ dɔgɔtɔrɔso la. Ee mɔlu ee ka du bɛɛ ka taa mɔgɔ kunkolo tiɲɛnen di k'a fɔ a yɛrɛ tɛ se baarakɛla ye kunkolo rɔ. Ne ko jinɛfan de bɛ e bolo so in kɔnɔ wa walima wɔkulɔfan don wa ou bien sɛfan kelen kelen in de don. A ɲininka ka ɲa. Sɛfan kelen kelen in de bɛ nka n b'a fɔ aw ɲɛna ɲɛ min na a ye hakili de kɛla ka Keyile n'o kunkolo min filɛ nin y'i bolo ten tɔ i tɛ se baarakɛla ye kunkolo nɔ bɔ yɔrɔ ma. Ko nin terikɛ ma bana kɔfɛ dɛsɛ bɛ k'a fɔ n ye dɛ. Ne t'a dɔn a fɛ koyi. Ne yɛrɛ t'a dɔn fɛn fɛn de bɛ maninka. Sɛfan den 6 bɛ e bolo e ye den 2 ci o la. Ka 2 yiran o la ka 2 dun o la ko hali sisan o tɔ de bɛ yen. K'o tɔ bɛ so kɔnɔ. Ayi cɛ n teri. A ye kana fa wuli na n'a ye da ye. A ye kana fa wuli na n'a ye da ye. N bɛna min fɔ a ɲɛna o de kɛlen nka an ye ɲɛ min ma ten e de ye Fandagɛ waso kɔni ka wa fan sɛfan. Fandagɛ yɛrɛ kana taa yɔrɔ sisan o banna o. Kɛ n teri n ye min fɔ ɲɛna an ye ɲɔgɔn faamu kuma la a tɔ a ye waa rɔ. Ɔ e ka taa lajɛ e ka taa lajɛ n'a sɔrɔ. O tɛ se. Cɛ n teri. Ne ko hali ni e ma taa kalan na depuis an fitinin ma an bɛ compte an bɛ jate bɔ. An ye jate bɔla an ye jate bɔla depuis an fitinin ma. Mais n ye min fɔ ne ɲɛna n'i y'a kan ka jate min bɔ ten munna a ye hakili fana tɛ se n ka jate ye la. E n teri. A ye hakili kɛ la baara kɛ n bɔra den 2 ci ka den 2 yira ka den 2 d'a ma sɛfan tɔ ye. Sɛfan tɔ kɛ cogo di sɛfan den 6 ka 2 ci ka 2 yira ka 2 dun ko fɛn bɛ tuguni. Cɛ n teri ni na cogoya ɲɛna dɛ sinon e bɛ Fandagɛ kan bisi yan k'a faga parce que ne y'a dɔn k'e man kɛnɛ sisan. Aa Maréchal. A bɛ komi k'i ka cɛ de ye tiɲɛ fɔ. Cogo di? Ne taara sisan nɔ ne ye sɛfan den 4 sɔrɔ yen. Wa a ye nkalon tigɛ. Mais ale ye kuma fɔ cogo min na. Ayi i jɔ a ye nkalon de tigɛ soit a ye sɛfan wɛrɛ de san ka na bila so in kɔnɔ. Soit a ye sɛfan den 2 de ta sɛfan na ka nkalon tigɛ k'a ye 6 ta sinon. Sɛfan den 6 ale ye 2 yira ka 2 ci ne ka 2 dun hali sisan ko sɛfan den 4 bɛ o kɛ cogo di. A tɔ yɛrɛ kɔni ye ne kamana gan sa. K'i dalen to sinɔgɔ la. Cɛ nana sɛfan dɔ san ka bila so in kɔnɔ. Marcel ni sanfɛrɛ tɛ ne ma sɛfan foyi san ka na bila. Ni ma sɛfan san ka bila so in kɔnɔ sanfɛrɛ ka n kun ci. O bɛ se ka kɛ cogo di sɛfan den 6 o kuma mun. Aa maninka i t'a ɲɛfɔ an ye sa. San finen de ɲɛ min ma ten i bɛ kale sanfɛrɛ na n'i ye wuya la n'a t'i kun t'i y'a fɔ ma ko. Bon e kɔni y'i wuya tigɛ. Ni sen tɛ sɛfan na ka tagama fo hadamaden ne de tɛ sɛfan ta ka n'a bila a nɔ rɔ. Wa e de y'a ta ka n'a bila e de y'a ta ka n'a bila. Ni sɛfan ye e lɔba n ye fɛn ɲɛfɔ a ɲɛna an ye ɲɔgɔn faamuya sɛfan tolen den 6 de ne bɔra den 2 ta o la ka o den 2 ci ka ban k'o den 2 yira ni ka o den 2 d'a ma o bɔlen sɛfan den 6 la a tɔ tɛ to joli di. N teri. I m'a fɔ ka ɲa de o. An ye kunkolo mun. O la tɔ ye den 4 ye. I ka lɔ i ka lɔ kunkolo kɔrɔ di hadamaden ma la i ye baara kɛ n'a ye n'i tɛ se baarakɛla kunkolo la a bɔ i ka yɔrɔ fili. Keyile nafa t'a kunkolo la nin rɔ. Nin kelen nin. Nin kelen nin i A ye maninka jogo de k'an na tan. A kɛ. Aa nin kelen nin. A kɛra nin kelen na dɛ. Bon nin min kelen de ɲɛ ma i k'a la tɔ to le den naani de. I wa i y'o den naani de jira sisan nɔ i k'a di Marcel ma ale ye da mɔgɔ. Awɔ o b'i diya yɛrɛ ah. Awɔ i b'a jateminɛ ni nɔnɔ dɔɔni bɛ yen i b'o kɛ Nescafé la ka fara a kan. O b'i lafiya o b'i lafiya. Awɔ cɛ n terikɛ an famana dɛ. An famana kojugu. I k'a lɔn fɔlɔ ne tun tɛ ne tun bɛ arasa in dɔn wagati min na arasa tɛ sɛfan yira n na k'a dɔn ma a ye sɛfan tila ale k'a k'a kunsigi rɔ nka sisan arasa in kɔni a kɛ. O ye lawale ko ye o kun ye nɔgɔ ye sisan safunɛ nasugu dɔ de bɛ yen ko sanfɔn an b'o de kɛ k'a ko e m'a ye a kasa ka di wa a kasa ka di wa a t'i tɔɔrɔ.